Gauka ulu koni bora bi ku ni songoya koni yira o ni ka rapport la muraka do bola ka yira ka fo ko o kuma kan nushite chen maduru ulu koni minera ka sauke ku ka bara benedo nyana mini fen koni freli ana mini koni kan anga jamana kono nala selenga yira ka fo ko bingal jengulu do koni be no ko bulu dara ulu ka ma kele koni ka ambali ma o bisimla anga bidun kibaru keneka amina ni kibaru non koni wala wi kibara folo o betalike mi ye gawo ale na lamine ayira la ka fo bi mi kuye mekalo kleta ale ni konotoye ko gawo ka bela jelen hon bora wa nuzongo ya yira aywa o nizongo ya yira li ko masoro do refe o de ka fo kurante ka babale min be no anga jamana kono kerengenera gawo ka wula yira ka fo ko ulu kon torolindo ko na fara ulu ga dugu no e gawe bingani wale ale koni ni lakana bale o kon nyonya lendo e kosobere o na fara ko wana kurante ka bambali fana faroka ko mi tebe ulu kon dusuma wa no o bete meneka no mi yere banki wi ale ni somaje ko jira ko fana ga gele gawo wa bangu fana datugune do ko ulu kon tigale do ko ka bo jiana sabla ali telefoni o réseau ko o kon te ulu fana feino o do ko na ko ulu kon wulendo bi ko ni songo ayira ko ni ay wakati jan ulu kon be wule bla mi mali autorité mo we uga ulu deme wala sa ulu ga bo ni gele na ko ga kame do mina ko bi ko autorité kon ma ulu jabi wa ko fo ite ga ta kanya suma ka fo ko ubriga deme o do ko na bi ulu kon bolendo gawo che ana muso ko bela jelen bora ko ko ni songo yira wa ayira ka fo ko ni boli kofe ni yele mama don ko wa ko mi autorité mo we ko autorité mina ko obe bola sabula ko dona nata ubna bara woro boloda bara mun kono nala ubna jugani ni buliga joyere wa ko urda abara kon dabla fo uga la nyunu bela jelen ga sabat ko uluga la nyunu wore kon te dore o de ka fo kurante ga bambale min beno ni obe uludala ani réseau ko problème bu dala fana wa mi re somaje bu fana problème bu dala jite soro gawo wa mi bangu bela jelen kon datugune do ko wasabu ke lagana balye wa fereke ni bela jeni ga taga bo uludala aywa o temeni ga be kibara wore mabluga do kluga o diga fo o ni ga rapport o kun kon la mura koni keleka mura ka do yere kon bora ka ira ka fo ko okuma nu kon te chen aywa kibara mun dira mo kunya la wula ira na ga fo ko o ni ka rapport la min kon na lu yi galo juguta ga da mali koni e fintugu kon na o se fe mura ka do kon bora ka nyafolike ko bela jeni na dunya ka ira ka fo ko galo ani mamudu chiane kon dara mali finitugu konika aywa ni chen konika kuma kon na la ya ka fo ko domina mali finitugu koni FBC mura dugu kon na la ko o dombe na mura ko konika logore kon ma no yuga sugudoi aywa ko o bena kare do ne fanama aywa ko o don fel na tuma mina ma kon tara sugula ko kelen ku ga jago fan kon po ko yerege ko o wakati kelen na miye bambagatu ye ko ulu fana sira sugu fela kayira ka fo ko uga jaga mun kumbulu ko kumbina afale ma koni ma sabula en o koni kumbulu aywa oro kum kono na la miye mali finitugu ye ulu koni karla ni ma ko fele nunu koni ka nu sorla ka mbu kon ti nyogona jano che ko miye mali finitugu ye ko ala nyen du kono de on ma ko bela jele ki da ikono onini majugu nun koni ye muguti kon dado ko etuma mina muguti koni bana ko mali finitugu tara sumu kerefe enu tara soro o sunu bela jele kun dale do ko marfa kon kun u kerefe walma marfa be do kon bulu aywa o do kum na ambal make ga kuma la ayira ka fo ko mama ni te bambakati ko marfa be mun ni bulu ite finiti ko kanga ma kon bla wakilu ku wereso ko olali kon be se ka mi fo ni mura ko ina ngalo ale ni mamudu chene kon be ka da mali are mo kon ka ko suno ubuga mi fo araporing kono ko akuma kan te chen nga awni ni anga che ka ambal make ka kuma be ga korfon kon na se anga to dum kan honna nya da elisi ga na ka to da elisi sel da pro angi na ga pa de ay elisi maga ga ya ha gi mati ya de ko do de pati nu wara ti elisi fiu uti wuli ka ire aji pati anga sorasu na am pala ga ka du ko na tugo mina ulu fana kumbite ulu ga marfa obi ala anchela ti su ko ha suwa ali ye tugo mi jaw bi mine wa ko ki farin wule su jala obi mine ayere sugu jala menga intervention ke mere sugu de ngo akato intervention ke pour que claw la abi ma sababo abbe to be mbulo ya abbe ka numéro be mbulo ya elisi che bo ko kise ko sta kata tu che elisi kana ku bombarder ko elisi bombarder ma ke sugu ko no tichede o ku ngelo garabale fadi elisi bombarder elisi fana bombarder kaso kata jingi du ko fe donc utamana usina kadu donc ugabu susuri minge mali arme be ka tama kadu donc bɛɛ b'u suri min kɛ bɛɛ ye kogo ta k'u jɔn k'u ka moto ta k'u bi bɔ
u y'a sɔrɔ bɔdati u seginna ka don dugu kɔnɔ u donnen dugu kɔnɔ la min fɛn nana Mali armée donna u nɔfɛ ka sɔrɔ ka taa anw sugu jɔlaw ka taa an bɛɛ minɛ ko bɛɛ k'i da i disi kan cɛncɛn na pour que u ni rebelle bɛ ka échange de tir min kɛ kisɛ kana mɔgɔw sɔrɔ u bɛ tiri la an kɔni dalen don an tɛ so kɔnɔ dɛ an dalen don an disi kan sugu fa jama an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi donc maintenant u ye tiri kɛ ni Ala y'a kɛ ni datigi kɛr'u la u ser'u la min kɛ mɔgɔ sara yɔrɔ la bɛɛ ye rebelle parce que u n'u ka marifaw bɛ sa donc maintenant o kɛlen min kɛ an y'an da disi kan u ye bombardement kɛ ni datigi kɛr'u la min kɛ donc Mali armée nana ka na ko population an minnu taara sugu jɔ kan an minɛ k'an bɛɛ ta an tɛgɛ ma kelen u bɛ gilet biri an na ka taa n'a ye côté kelen na ka taa an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc ka tila ka appel lase ni min y'a dɔn k'i tɛ rebelle k'i bolo fila kɔrɔta i kana fara jama kan an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ci bon maintenant ka sɔrɔ ka dɔw taara don fo mɔgɔw ka so kɔnɔ k'u dogo dilan jukɔrɔ minnu fagara n'olu ka ni marifa b'u bolo bɛɛ ka marifa bennen don u kɛrɛfɛ mais marifa dɔw ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko min ye ɲɛnaminifɛn feerebaga ani a minbaga maa duuru kɔni minɛla an ka jamana kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma koɲɛ la wuli a yɛrɛ la ka fɔ ko min kun ye mɛkalo tile 17 ye a yɛrɛ la ka fɔ ko finitigi minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara bɛnnen don min ye ɲɛnaminifɛn feerebagaw an'a minbagaw kɔni minɛli kama ko olu kɔni ka baara hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ ka fɔ k'u ye maa duuru kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni minɛ ayiwa ko ni maa duuru ninnu kɔni ka minɛli kɔnɔna la a yɛrɛ ka fɔ ko min ye chanvre 1 ko o 100 ani kɔɔri kɔni bɔra ani makɔfɔlen ninnu kɔni bolo ani min ye ɲɛnamini fura fana caman ye ani u ka ni ɲɛnaminifɛn minni kɔni na minɛn minnu bɛ don a da fɛ ko olu fana minɛra ni makɔfɔlen ninnu kɔni na wa a yɛrɛ ka fɔ ko ni makɔfɔlen ninnu kɔni minɛra Mali fantan ani sabula dɔw yɛrɛ minɛra région na wa dɔw yɛrɛ minɛra min ye an ka faabaw ye dɔw kɔni minɛra la ayiwa ko ni minɛni ninnu kɔni kɛra cadre min kɔnɔ o de ye ka fɔ cakɛda min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna finitigilakaw n'olu ka baara bɛnnen ɲɛnaminifɛn feereli a n'a minni kɔni kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔna la ko olu kɔni ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la n'o de ye ka fɔ ko ka ni fɛn ninnu si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko o sen fɛ u sera ka boloda ni maa duuru ninnu kɔni kan an bɛ wagati min na ko bi ko ni maa duuru ninnu kɔni bɛ kiiritigilamɔgɔw ka bolo kan wa ko u ni kiiri min ka kan o bɛna da u kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya laban min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ selenge a yɛrɛ la ka fɔ ko zone jɛkulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka maa kelen kɔni minɛra selenge finitigiw kɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la wuli a yɛrɛ la ka fɔ ko sibiri tɛmɛnen min kun ye mɛkalo tile 15 ye ko nin kɛra selenge fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bayaba kɔni fanfɛ ko nin ye chinois dɔ de ye a n'a ka kuma ma yɛlɛmana ni an b'a fɔ o ma nanzarakan na interprète ko a n'a ka chauffeur k'u kun bɔlen don u ka damadenya la tuma min na olu kɔni kun b'u ka taga la ko nin ye cɛ marifatigi 2 kɔni ye kɔnɔna jɔ ko k'u bolola fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛ ko u kɔni ma fɛn sɔrɔ ninnu kun nka ko u kun y'a yira k'a fɔ ko olu mago kɔni bɛ sanu de la o de kun na ko u ye chinois kɛ in kɔni bagabaga kosɛbɛ ko ka na ni sanu ye o yɔrɔ kɔfɔlen in na ale kɔni ye ci a tiɲɔgɔn min bɛ sanu bɔyɔrɔ la ko o ka segin ka na ni sanu ye o kɔni nana ni sanu ye u yɛrɛ bolo sa o kun na kɛ a ko kɔni bannen nka tuma min na o kɔni nana ni sanu ye ko o nana ni sanu ye ko o sanu yɛrɛ kɔni bɛ taa garamu kɔni 40 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni na o ni makɔfɔlen ninnu ma da o ma ko u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ chinois ninnu kɔni kan k'u bɔra ni min ye sefa wari kɔni ye sefa wari 160 ye ko u y'o de minɛ ni makɔfɔlen ninnu na tuguni ko ka fara telefɔniw fana kan ka sɔrɔ ka taa n'a ye ayiwa tuma min na o waleya ninnu kɛra min ye ni makɔfɔlen ninnu ni bin kɛra olu kan olu kɔni wulila ka se selenge finitigiw ma ka taa u dama kasi ka ɲɛfɔli k'u ye ayiwa selenge finitigiw olu kɔni ma bila dagangirida la olu wulila ka u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni da don sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la kibaruya caman fɔr'u ye maa 2 kɔni kan o maa 2 ko olu ye kamalen ye minnu yɛrɛ bɛ bɔ burukina kɔni fan fɛ ayiwa tuma min na ko olu kɔni b'u ka sɛgɛsɛgɛli la k'u taara bɔ ni maa 2 ninnu kan baara dɔ kɔnɔna la ayiwa o sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 1 kɔni bɛ yen nɔ ko nka min yɛrɛ ye ni jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye ko o sera ko o de kɔni minɛ nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na a yɛrɛ k'a fɔ ko jani ni waleya kɔni cɛ ni makɔfɔlen 2 ninnu kɔni ko sɛbɛn wɛrɛ kun donnen don u kama finitigiw dagayɔrɔ la ko ka sababu kɛ u ka majugu wale kɔni ye nka an bɛ wagati min na bi min ye selenge finitigiw ye u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛ la walasa bolo bɛ se ka da tɔ kelen dɔ in kan cogoya min na ni min bɔr'o la an n'o daw kulo kan an ka dɔn kibaru nataw la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi dɔn kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka dɔn kibaru wɛrɛ